kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Fanta donkibaru labɛn bɛ fasɛrijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi donya in na araba juillet kalo tile 11 san 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. Jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye maa bisimila kunungo sunya fan fɛ a bɛ ambassadeur ko fɔ Hervé Latsus ale ye ladilikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen ye francophonie o ɲɛma kɛrɛfɛ n'o ye Jean Michel ye u ka ɲɔgɔnna jɛrɛ in a kɛra fama bisimilayɔrɔ la ex-base B o kɔnɔna na. Yaasa kɛnɛya ɲuman o bɛ se ka sabati anw ka jamana kɔnɔ cogo min na association des amis des malades démunis n'o ye maa minnu ni u wolonkolonyalen don ni bana b'u la a bakuruba fɔla AMD olu ka dɛmɛ bɛ ɲɛsin olu de ma u ye ɲɔgɔnna jɛrɛ u ye o waleya a kɛra koyan ale bɛ dɔnbila o mara la Kati dafɛla na ka lajɛli fulama k'o ta ka ɲɛsin maaw ma baaraɲɔgɔnya la u ni club des amis du professeur Samba So n'o maaw de ye nin baara kɛ kɛnɛya minisiri o ka dɛmɛdoɲɔgɔnya kɔnɔna na. Faransi wolomasiri taba kelen ale fara kelen wɛrɛ o jogina a kɛra kunungo a kɛra sanopanguru jɔnɔ la n'an ko ma hélicoptère o dɔ de ka ndarakili sen fɛ a kɛra Abidjan o dafɛla na kunnafoni disiraw Faransi wolomasiri taba olu y'o sɛbɛntiya donc wɛrɛ la kumaba olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra ko fɔ sisan dani na jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye maa bisimila kunungo faama dagayɔrɔ la ex-base B o kɔnɔna na Hervé Latsus a b'ale ko fɔ min n'ale ye ladilikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen ye francophonie o ɲɛma kɛrɛfɛ Jean Michel u ka ɲɔgɔnnajɛrɛ a bolila fɛn min kɛ a bɛ jamana ɲɛmayasigi kalataw a b'o lahalayaw ko fɔ min nɔngɔnkari bilan bɛ ka juillet kalo tile 29 nata kɔnɔ an ka jamana kɔnɔna na Jean Michel francophonie ɲɛma ka wulikajɔ dɔwɛrɛ tɛ a ko organisation internationale de la francophonie ale ye wulikajɔw kɛ wa a bɛna wulikajɔ ninnu to sen na yaasa Mali bɛ se ka kalata ɲuman kɛ cogo min na Hervé Latsus n'ale ye a ka ladilikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen ale ye ambassadeur ye ale y'a jira k'a fɔ ko caman kɛra ko yaasa kalata in a bɛ se ka kɛ sira ɲumanw ka cogo min na an ka jamana kɔnɔna na ko nka a tɔ ye jijaw ka kɛ sa yaasa o laɲini ninnu olu bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye cogo min na jija ka kɛ yaasa kalata sɛbɛn minnu n'olu kan ka di maaw ma olu bɛ se ka di a di kuma la a di waati la a n'a di yɔrɔw la teliya la cogo min na ka bɛn kalata waati ma francophonie ale ni fɛn min ye diɲɛ bondakun tɔnbaw olu kɔni bɛ wulikajɔ la ka ba Mali b'a dɛmɛ yaasa a ka kalata in a bɛ se ka kɛ kalata jidilen ye cogo min na Hervé Latsus o y'ale ka kumakan ye. Yaasa kɛnɛya bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min na yaasa ka ɲɛsin maa minnu ma ni bana b'u la ni sɔrɔ dɛsɛ bɛ u la kulu min bɛ n'an ko ma association des amis des malades démunis bakuruba fɔla AMD olu ye wulikajɔ kɛ u taara koyan ale bɛ dɔnbila ale bɛ Kati cercle la ka taa tile kelen lajɛli kɛ falaki ka ɲɛsin maaw ma ni dɛsɛ kɛ mɛ minnu ta la ɲɛ u ko nin wulikajɔ in a sabatiyara ka sababu kɛ club des amis du professeur Samba So ka taa se minisiriso min n'a ɲɛsin bɛ kɛnɛya ma an ka jamana kɔnɔna na u ka dɛmɛdoɲɔgɔnya u ko maa 600 bɔɲango u ye lajɛli fulama ta ka ɲɛsin olu de ma a kɛra sibiri donya tɛmɛlen maternité o kɔnɔna na maternité min n'ale bɛ koyan ale bɛ dɔnbila ale bɛ Kati cercle la. Faransi wolomasiri taba kelen o fara kelen o jogina a kɛra u ka pankuru jɔnɔ la n'an ko ma hélicoptère u ka ndarakili sen fɛ Abidjankaw fɛ yen nin kunnafoni ninnu sɛbɛntiyara Faransi wolomasiri tabaw fɛ u ko Faransikan ni sano pankuru min filɛ nin ye a tɔgɔ de ye ko Gazelle a kɔni a bɔra k'a bin a kɛra nɛgɛ kaɲa 17 a kɛra Modeste o ye dugu min n'ale bɛ kilo 10 bɔɲango ani kɔnɔwari faba cɛ ye o ye dɔ ye kunnafoni sɛbɛntiya ni birifini birilen y'a kan u b'a fɔ min ma ko FFCI ale kɔni bɛ cɛbɔ maa 950 bɔɲango la an bɛ doni min na i ko bi Faransi dagayɔrɔ la farafina bondakun kan ji kɛrɛnkɛrɛnda fɛ octobre kalo tile 14 san 2013 pankuru dɔ ni ale dira Faransi wolomasiri taabaw fɛ ale bɔra ka bin ka jini kɔgɔjida kɛrɛfɛ kɔnɔwari pankuru jigiyɔrɔ o dafɛla na o kɛra a doni kama Moldave o jamana o wolomasiri taaba 4 olu bɔnɛna u nin na 4 Faransi wolomasiri taabaw la olu jokina o pankuru bin cɛnfɛ
san saba kaso o kɔni tara k'o ɲɛsin maa saba n'olu ye Niger o maa ɲɛyɛlɛkɛw ye n'u dɔn bɛ kosɛbɛ Niger jamana o kɔnɔna na u ka sariya minisiriso ale de ye o ɲangili bereba in ta ka da olu kun k'a fɔ ko o maa saba in k'u na san saba kaso kɛ bolokɔnɔ maaya la k'a sababu kɛ u ye wuli ka jɔ kɛ taama dɔw senfɛ taama minnu ni jɛn kuma kɛ ni olu kɛli ye u ka jamana kɔnɔna na o lajaba o de nana laban na. Nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka fama fɛ Morikɛ Tarawele ale tun bɛ suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya jɔ an na sini ale fana ye don dɔ ye a n'a kunnafoni don olu na ɲase aw ma ni nin nisɔndiya kelen in ye. An b'a fɔ aw ni ce maraka fama ka journal Banbara a lamɛnli la n'a b'a fɛ ka segin k'a lamɛn aw bɛ taa malizoom.net sanfɛ ale ye kunnafoni di sira ye cakɛbara bɔlɔlɔ sanfɛ n'an ko ma journal en ligne n'aw taara yen nɔ a ka jufakɔnɔ nɛgɛjuru yalima a ka cakɛbaraninw a kɛra tataw n'a sigitaw ye o n'a ye a filɛ o ni n'a y'a kɔngɔn o la malizoom.net aw bɛ se ka maraka fama ka kunnafoni di siraw bɛɛ lajɛlen ye. Mun tora ne o ye k'a fɔ aw ni ce maraka fama ka journal lamɛnli la hakɛto bɛ nin kan Sala Muhamad wasalim. Maraka fama ka bi journal Banbara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.